ame tela do ala je kalo kile mugandulu samba fla ni mugan fla mala ci fla di mabela jeli fulolo afa obisimira anga kuna foni chama jem kan keneka bi amina kuma min kan to dore ayela ka fo ko sayna ko e ma ko ni bala ka yela ka fo anga premier ministre no docteur Choguel ko kala mega ko ali kon ka démission rendu cadre politique mo bola ka fara adema mo kon fana kan politique jekulu chama kon ye ko ye de commenter ani elbe shi tamme nyogon bulu abena nyafol kan ye ko inka elbe shi bismillah gata ka ifo ka an flebra bela jelen fo ni wati na mali kon ani mali ko ka comme nyafo bunjale la ma chama be ka recommandation ni blaka na mini ka ira ka foko Choguel ko kala mega ka bo premier ministre ya ka démission rendu e bolo mun kene be ga mo pousser ko blo fonda gata ina fo ya fo cogo mina premier ministre Choguel ko kala maiga bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko M5 ka sira de fɛ a nana primature la nka depuis a nana waati i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye parti politiques ye olu caman kun ye jɔrɔna yira k'a fɔ an bɛ transition kɔnɔna la transition min kan ka taa kuncɛ ni kalataw ye a ye maa min kɛ premier ministre ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o de kan ka kalataw ko bɛɛ labɛn kalataw ko labɛn bɛ o bolo o dun ye parti ɲɛmɔgɔ ye politique mɔgɔ don est ce que ni a ye o ma sugu bila primature kunna est ce que a tigi bɛ se ka kalata sanuman kɛ wa est ce que a tigi tɛna prise de parti kɛ wa ka kɛ i n'a fɔ juge ale bɛ kalata labɛn ale ye kalata jalatigɛbaga fana est ce que o bɛna se ka bɛn wa mɔgɔw y'u ka inquiétude kɛ mais au fil du temps jamana gɛlɛyaw commencera ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc maaw caman ye u ka laɲiniw maaw caman y'a ɲɔngiri k'a ye k'a fɔ ko kalata i b'a ye k'a fɔ k'o tɛ an ka priorité nin waati na an ka priorité ye jumɛn ye fɔlɔ o de ye ka se ka lakana sabati jamana mumɛ bɛɛ kɔnɔna la priorité ye jumɛn ye o de ye ka se ka dun ka fa sabati priorité ye jumɛn ye o de ye an ka jamana ka se ka a ka fɛn sɔrɔ nafoloko ka se ka yakubaya kosɛbɛ mais i b'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na premier ministre Choguel ko wala Mayiga a bɔra ka lase dɔ kɛ lase min ni a ye jɔrɔna la kura tuguni politimɔgɔw ka yɔrɔ la o de ye k'a jira k'a fɔ ko kalata nata ko fɛn min ye force du changement a yɛrɛ b'a wele ten cogo la force du changement ko jamakulu min bɔra 14 janvier kɔnɔna la ni bɛɛ lajɛlen hakili b'a la an bɛ embargo binnen Mali kan 14 janvier la i b'a ye k'a fɔ ko appel kɛra k'a fɔ ko malidenw ka bɔ maintenant ka jamana soutenir i b'a ye k'a fɔ ko Mali fan bɛɛ maaw bɔra ka u ka soutien yira transition na k'u ka soutien yira jamana ɲɛmɔgɔ la k'u ka soutien yira globalement jamana yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ ko o jamakulu min bɔra donc Choguel ye o jamakulu wele ko force du changement k'olu k'u labɛn ko kalata nata ko ka se ka olu bɛɛ gagner i n'a fɔ maire sigiw b'o la député sigiw b'o la régionaliw b'o la fo ka se ka président yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko o kuma min kɛra o lase ma bɛn politique mɔgɔ ma parce que o tun ye jɔyɔrɔ min ye depuis Choguel sigi waati o jɔyɔrɔ tilara tuguni ka lakurakuraya parce que o y'a ye k'a fɔ ko Choguel bɛ nin na a ma ɲina parce que a bɛ premier ministre la est ce que a tɛ ka se ka labɛn cogo di ale ka côté la a ka se ka maa caman sɔrɔ mairie kɔnɔna la ka maa caman sɔrɔ an ka wasabulon kɔnɔna la ka maa caman yɛrɛ sɔrɔ a ka ja gouvernement kɔnɔna la ka a yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ en tout cas élection kalata fɛn bɛna kɛ kɔni ale kɔni ka se ka wuli ni saraba ye kosɛbɛ donc u y'o jɔrɔna min kɛ o de y'a to u wulila maintenant ka kuma k'a fɔ ko premier ministre Choguel ko wala Mayiga ko a ka fɛɛrɛ kɛ a ka walan sɛmɛ parce que olu tɛ na a ye k'a fɔ ko maa min don maa min bɛ se ka kalata sanuma maa min bɛ se ka o labɛn tuguni jamana in kɔnɔna la. donc n'i y'a faamuya sisan i maa minnu cité sisan ko les forces du changement o kɔnɔna la minnu b'a la ka yira k'a fɔ ko a ka démission rendu olu m'aw to kɔnɔ wa. olu maaw b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la parce que n'i ye cadre ta cadre yɛrɛ fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ko walasa transition fɛnɛ bɛ se ka ɲa donc cadre fɛnɛ bɛ transition ɲali de nɔfɛ ADEMA PACJ fɛnɛ ye communiqué kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ADEMA fɛnɛ y'a ka soutien yira transition na k'a fɔ k'a bɛ transition dɛmɛ fo ka taa hali parti yɛlɛma fɛnɛ ye a ka communiqué kɛ parti yɛlɛma fɛnɛ bɛ yen nɔ u bɛ dɛmɛ min kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko n'u ye min ye n'a ka ɲi u bɛ o encourager ni min man ɲi u b'a essayer ka bɔ ka alerte di par rapport à cela donc i b'a ye k'a fɔ ko maa fɛn fɛn ye nin communiqué in kɛ an kɔni tɛ tɔn dɔn a kɔnɔna la fɔlɔ tɔn min bɛ yen nɔ ko min bɛ transition juguya la donc bɛɛ bɛ fɛ transition in ka ɲa donc mais ni force du changement Choguel yɛrɛ ye vidéo dɔ kɛ a yɛrɛ bɛ a kuma fɔ a kɔnɔna la. donc i ka kuma latigɛ le fait que a ye tɔgɔ dɔ ciblé o de ma bɛn politique mɔgɔw ma. ayi force du changement yɛrɛ hali mɔgɔ minnu ye communiqué kɛ olu bɛɛ force du changement ye parce que nin maa bɛɛ bɛ yen nɔ ninnu bɛɛ mobilisera 14 janvier la embargo binnen Mali kan donc maa ma sɔrɔ nin jɛkulu si la maa mun y'a jira k'a fɔ ko embargo binna jamana in kan k'a diyara an ye k'a bɛnna an ma k'an bɛ communauté internationale fo a maa bɛɛ y'i yɛrɛ ye jamana ka gɛlɛya kɔnɔna la a maa bɛɛ wulila ka jamana dɛmɛ embargo binnen jamana kan donc a maa bɛɛ bɛ force du changement ye Choguel y'a ye hakilina min na a maa bɛɛ b'o kɔnɔna la parce qu'il a parlé du 14
du 14 janvier donc a ma bɛɛ bɛ o kɔnɔna la a ye M5 fɔ ka FSD fɔ FSD yɛrɛ dun fana bɛ M5 kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ ko a jɔrɔna nana kosɛbɛ mais Gata min bɛ ne tɔɔrɔ dɔɔni o de ye parti politique minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka u hakilinata di kalata nata a bɛ se ka dilan cogo di walasa a ka ɲa an bɛ se ka kisi coup d'état ma cogo min na waati o waati n'olu bɛ k'u hakilinataw fɔ i b'a ye k'a fɔ ko communication dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko wayi ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ko parti politique ɲɛ tɛ fosi la kalata dɔrɔn kɔ donc k'u mago tɛ jamana ka gɛlɛya o ɲɛ bɛ kalata dɔrɔn de la et au même moment premier ministre Choguel Kokala Mayiga attentat kɛra Kati a ma mɛn maaw b'o dusukasi kɔnɔna la maaw bɛ degun caman maaw bɛ tɔɔrɔ caman kɔnɔna la mais jusqu'à présent lui il continue de parler d'élection de dire que force du changement k'olu k'u labɛn ka kalataw gagner mais ni ale b'a fɔ maaw tɛ kojugu o yɔrɔ la alors que Choguel ye politique mɔgɔ de ye parti politique MPR o ɲɛmɔgɔ fana don dɔ i b'a ye k'a fɔ ko a ka o kuma a bɛ na ni jɔrɔ n'a ye kosɛbɛ parce que maliden bɛɛ ka hami ni jɔrɔ ye min ye o de ye transition in ala k'a kuncɛ kuncɛcogo ɲuman na a tɛ kuncɛ kuncɛcogo ɲuman na tant que kalata sanuman ma kɛ o de bɛ a to an bɛ se ka fanga darakiw ma parce que chaque fois ni kalata kɛra e ka jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ y'a kɔnɔna la ko dunko juguya ni yurugurugu cayara a bɛ taa wolo tuma bɛɛ fanga dafiri la foyi tɛ se k'o bali donc min bɛ se k'o bali maaw k'u dungamɔgɔw u k'o choisi k'u bila baara la parce que i dungamɔgɔ i dalen don a la don n'i y'a ye dalen don a la kɔrɔ i y'a ye kɛwale dɔ de la i y'a ye k'a fɔ ko maa min don a bɛ ɲugu jamana nafolo la maa min don hakilina ɲuman b'a la ka se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna la o danaya de y'a to i taara voter a ye i tɛ voter maa ye k'i n'a bɛ carré kelen kɔnɔna la i tɛ voter maa ye k'i n'a ye denmisɛnninya kɛ ou bien k'a ye école kɛ ou bien k'a bɛ baarakɛyɔrɔ kelen na mais i bɛ voter maa ye maa min hakilina ɲuman bɛ a la k'i ka jamana dɛmɛ maa min danbetigi don a bɛ ɲugu jamana faso nafolo la maa min a bɛ siran malo ɲɛ a bɛ siran lebu ɲɛ o maa sugu voter bɛ kɛ k'olu de sigi olu de bɛ se ka na ni dɛmɛ kosɛbɛ donc globalement Gata premier ministre ka démission kuma min bɛ ka fɔ nin waati in na n bɛ se ka min fɔ a la o de y'o ye. o kɔnɔna la Bashir an bɛ bi ta in ɲɔngiri yan nɔ faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔ an b'a fɔ k'an bɛ a ɲɔgɔn tuma.